bi ambe jumaduna septembre kalo klitan shekin ambalma o bisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibara munu babolo kare kulo kan ore burem ni ale kon be Tombouctou marala bato kura do kon willa no ka keni tenendoe septembre kalo klitan nani kibara munu sirama ulu kon ne ayire ka fo ko bato belebele ba do kon blala burem kon siraka wala sa cuka amna o kon be se ka duguta ka kon chamanke kibara munu sirama ulu kon ne ayire ka fo ko bato kura do kon ne willa burem ni ale kon boli ko folo o kon kela tenendo ni bato kuram koni William flene burem kaw koni fe o koni kera ni sonja ko baye ka nyesi uluma sabla ye muso wera koni ka fala koni mena ke sababu nyuma wala sa cugam na ulu koni mise ka fere koni chamanke wa a cero wera koni fene ka fala ko bato yin koni mena ke sababu balo ko desa o koni te juguya ko wa balo koni mena soro songo no mana kibara wɛrɛ mambolo kada kulu kan o de jema a yɛrɛla ka fɔ ko jatigɛ wale ma naani kɔni minɛla ni yɔrɔ kofalen kɔni na kibara minnu sera ma olu kɔni ne y'a yɛrɛ ka fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen sikanamɔgɔ ma naani kɔni donna jema kɔni dugu kɔnɔ ni ma naani ninnu kɔni minɛla seere dɔw kɔni ka fɔla ko ni ma naani minnu kɔni donna jema kɔni dugu kɔnɔ tan ko ninnu kɔni kun nalen kɔni ye u dantigɛ ka fɔ ko ulu kɔni bɛna taa misiri dɔ kɔni kɔnɔ ko ka taa wajulu kɛ nɔ walasa cogoya min na ko sariya kɔni bɛ se ka labato o kɔni ye dugudenw kɔni ka sika juguya kosɛbɛ ka se ni ma kofalen ninnu kɔni ma o sababuya la ni mɔgɔ naani ninnu kɔni minɛla sɛgɛsɛgɛli dɔw kɔni hukumu kɔnɔna la kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun alamisa don septembre kalo tile 17 marifatigi dɔw kɔni ye bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin dugutaga kari dɔ kɔni ma buguni sira kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalana ale ni bamakɔ cɛla la kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko kalana ale kɔni ni bamakɔ kɔni cɛla la ko marifatigi dɔw kɔni ye nin kari in kɔni natɔla kɔni to ni ka marifa kɔni ci sanfɛ walasa cogoya min na kari in kɔni bɛ se ka jɔ kari kɔni jɔlen ninnu kɔni donna kari kɔnɔ ni ka kari kɔnɔ mɔgɔw olu kɔni bolofɛn nafamaw bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ u la ni ka tila ka u kunwariw kɔni fɛnɛ minɛ nka ko k'a yɛrɛ ka fɔ ko mɔgɔ kɔni ni ma to a ko da fɛ ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ ma joki nka a ma se ka dɔn fɔlɔ ni bingalikɛla ninnu kɔni kun ye maa kelen minnu ye nka kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da aw tulo kan kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye kunun alamisa don septembre kalo tile 17 fasodon jɛkulu dɔw kɔni kun bɔra ka taa faransi olu kɔni ka lasigidenso kɔni dala ni an b'a fɔ ma ko ambassade de France ka taga ko u bɛ taa o kɔni dala ka taa u ka dusumakasa kɔni yira o kɔni sababuya la finitigiw olu kɔni taara ni ka nin ma kofalen ninnu kɔni gɛn ka bɔ yen yɔrɔ in kɔni na o sababuya la u kɔni taara u ka wilikajɔ kɔni tɔ kɛ maison des jeunes da la nka ni fasoden jɛkulu ninnu kɔni ka fɔ la ko hali bi olu kɔni ka wilikajɔw kɔni ma dabila ko le 22 septembre ni o ye tarata nata in ye ko nɛgɛ kaɲa 14 kɔni wagati ko boulevard de l'indépendance la ko olu kɔni kɛlen bɛ ka laɲini bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ walasa cogoya min na mali kɔni bɛ se ka bɔ faransi kɔni ka mara kɔnɔ an balimaw ni ne kun ye an ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ